Foli tanni ani waleɲumandɔn o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Bamakɔ News TV sanfɛla la. Aw bisimila an ka kunnafoni sentelemaw kan. Kunnafoni daminɛna walasa ka an ka tabiyaw ni an ka danbew bonya, Bamakɔ marabolo ɲɛma ale bɔra ka fu sigi musomaninw kun bɛ ka waleya kura dɔw kɛ, ɲɛnajɛ kura dɔw ta n'u b'a wele ko soirinjɔri ale ye dɔncogo min n'a ni an ka tabiyaw tɛ ɲɔgɔn ta. O de siratigɛla min ye Bamakɔ marabolo ɲɛma ye ale kɔni ye min ye nin soirinjɔri ka a bali Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni lakanako gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna na nin waati laban in na min ye Jara Transport ale ɲɛmayaso bɔra ka kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ min ye u ka baaraw ye u bɛna a gulon fɔlɔ ka sababuya kɛ min ye jatigɛwale kɛbaaw ye u ye bagabagali kɔni ta ka ɲɛsin Jara Transport ma walasa min ye mɔgɔw n'u bolofɛnw olu ka se ka lakana cogo min na. Jara Transport ɲɛmayaso bɔra ka gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ k'a yira k'a fɔ Jara Transport k'a baara Mali dugukolo kan. Ayiwa o baaraw bɛɛ lajɛlen gulonna fɔlɔ fo ka taa se waati ma waati min ni ɲɔgɔn faamuyaw sɔrɔla walima ni basigi nana cogo min na. Kunun tɛnɛn Sɛpitɛnburu kalo tile 8 san 2025 an ka jamana minisiri ɲɛma Général de Division Abdoulaye Mayiga ale ye baliku kalan don kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw min don. Nin kɛnɛ a sigira dakun min kan o de ye baliku kalan a ka se ka don an ka subahana mansinw kɔnɔna na yaasa o ka kɛ siniɲɛsigi ye bɛɛ lajɛlen bolo, mɔgɔ si kana i yɛrɛ ye kɛrɛfɛden ye, bɛɛ k'i yɛrɛ ye bonya kɔnɔna na sigida kɔnɔna na. Kɛnɛ in kɔnɔna na u sinsinna ni kɛnɛ in yɛrɛ a ɲɛnamayali nafaw kan ni o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka maa caman ka kalanko sabati. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin diɲɛ subahana mansin ko kelen in na n'o ye digitali ye bari ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna na mɔgɔ minnu ni olu bɛ se ka sɛbɛnniw kalan ani k'u sɛbɛn o tɛ maa hakɛba ye bari ka d'a kan 100 sara la i b'a sɔrɔ 37 ni gɔri 6 o dɔrɔn de kalannen don sɛbɛnni kalan na ani sɛbɛnni na wa fana i b'a sɔrɔ o caman olu si la tɛmɛnen don san 15 kan. Kunun tɛnɛn Sɛpitɛnburu kalo tile 8 san 2025 an ka jamana minisiri ɲɛma ni o ye Général de Division Abdoulaye Mayiga ye ale ye dunanbaw bisimila n'o de bɛ tali kɛ an ka jamana ka falaw la a ka minisiri dagayɔrɔ la. Ko ninnu tun bilasiralen don ni an ka kɛnɛyako minisiri ye Colonel Asaba Jalo Ture ka fara ale kan jamana ka fala ninnu yɛrɛ ka ɲɛmayaso o ɲɛma fana tun b'u nɔfɛ ni o ye Madame Kone Sisi Odile Dakuyo ye ko u ka nin visite senfɛ n'o ye u ka nin bɔɲɔgɔn ye a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ni minisiri ɲɛma ka se ka sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ u ka se ka ɲininkaliw tɛngun a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso in yɛrɛ ka baarakɛtaw kan fo ka taa se jamana lakana ma o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Minisiri kɔni ye ɲininkali ninnu jaabi nisɔndiya o kɔnɔna na. Yalasa min ye adamadenya hakɛ ka se ka bonya cogo min na an ka jamana kɔnɔ cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ o ma ni o ye droit de l'homme maaw ye olu ka café des droits de l'homme a tako 2nan ale kɛra min ye tɛnɛndon ye a bilala minɛn kɔnɔ sa minɛn min n'o de ye maa minnu ye ni olu datugulen don kaso la. Jateminɛ bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa u bolo bɛ se ka don baaraw la cogo min na yaasa min ye basigi yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ min ye ko sabatilen ye cogo min na an ka sigidaw kɔnɔna la. Babu ale kɔni bolila o baaraw kan a bɛ ye k'a fɔ sa kɛnɛ ale yɛrɛ ɲɛminɛnen kun don droit de l'homme ale yɛrɛ secrétaire général fɛ ni o ye Bakari S Jara ye. An ka finitigiw ka kunnafoni disoba ni o ye DURPA ɲɛmayaso ye ale ye wele bila min ye an ka Mali kunnafonidilaw ma jamana ta fo ka taa se kɛnyɛrɛye taw ma tɛnɛndon Sɛpitɛnburu kalo tile 8 san 2025 sigi in kunnafonidi kɛnɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka min ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye jamana ale yɛrɛ lakanako bɛ cogo min na ka kɛɲɛ ni min ye waati ale yɛrɛ cogoya ye. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni min ye Côte d'Ivoire kaw ka jamana ɲɛma kalafili ye a bɛ ye k'a fɔ min ye kalafiliko
u ɲɛnabɔbagaw u ye min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛma u ye olu tɔgɔ kɔni bɔ min ye jamana ɲɛmaya kalafili min n'ale kan ka kɛ Octobre kalo la san 2025 ne ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni senferimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la